Jannatu adni tajri min tahtiha al-anhar. O anharu, o de ye basmalatu ye. Allahu akbar. N'i ye bisi min ta, i b'a bonya, bisi min, e ka mimu bonya, bisi min lahi haw bonya, arahamani mani bonya, arahimi mimi bonya. Voilà. Kɔdi naani min da yɛrɛ a kɔdi naani de bɛ bɔ nin. Wallahi. Jisuma, nɔnɔ kɛnɛ, di nɔnɔ. Dulɔ. O bɛ min yɛ? Dulɔ bɛ min. Allahu akbar. Cɛmancɛ fila bɛ yen, n'i taara o ma, i bɛ jinɛ ta sɔrɔ. Allahu akbar. Wolomuso cɛmancɛ. Lasira ma. Jiri cɛmancɛ, o to yen. Aa, lahara ka cɛmancɛ b'o minɛ. Allahu akbar. Wa an b'u minɛ dɛ. Mais Ala b'a fɔ ko la yasma'una fiha lahwan. Wala kisaba. Allahu akbar. N'i ye diɲɛ dulɔ min yɛrɛ, i bɛ na Ala ka kan kɔnɔ. Siga t'a la. I b'i teli kan i bɛ se ka minɛ. Mais o tɛ lahara kɛ. Siga t'a la. Ma wuli. Ne ni Isu bɛ mobili kɔnɔ. Donc fan bɛ ja ye sɔrɔ ka adamaden na. Donc fan bɛ dulɔ la, a bɛ ta dɔrɔn. A bɛ ta. Mobili sinna ma. An ko ba don da. Ni yɛrɛ i b'a ye. Siga t'o la. Mais mobili bɛ se ka yɛlɛ i kan. Dulɔminɛ ja ka gɛlɛn komi surukubilenni. Allahu akbar. Wa a bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ komi toli. Siga t'o la. A b'o suru dɛ. Wa a ɲɛ bilennen don ka tɛmɛ koro kan. Siga t'o la. Kɛnɛ kan. A bɛ kule komi waka. Wallahi. A bɛ wuli koyi. Nin bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kelen na. Siga t'a la dɛ. Ne yɛrɛ dulɔminɛ détaillé don dɔ la. A bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la. A bɔ Isu de. Cɛ min, o ye sɛ. Wallahi. Yɔrɔ kabi Ala ye sɛ da ma. A b'o fara ɲɔgɔn kan dɛ. Wa a b'a yɛrɛkɛ. An ye ɲɔ to sɛ kɔrɔ. Wala a bɛ segin k'a kɛ ka Siga t'a la. Sɛ ti lafiya. Wallahi. A ka ɲɔ lajɛ. O kɔni naani, o de filɛ nin ye. O ye bisimilahi arahmani arahim. Nin ye Ala tɔgɔ bɛɛ fana ba ye. Ala tɔgɔ fɛn o fɛn mana d'i ma k'i k'a wuli. Seliji tatɔ, n'i ma bisimilahi fɔ. Siga t'o la dɛ. I bɛna wulili daminɛ waati min na, Wallahi. bisimilahi rahmani rahim. N'i m'o kɛ, fu don. Wallahi. Fɛn bɛɛ de filɛ nin ye. Siga t'a la. Tɔgɔ bɛ nin kɔnɔ. Konate. Fɛn bɛɛ de filɛ o ye. O ye bisimilahi rahmani rahim. Siga t'a la. O de la, Ala b'a fɔ innahu min Suleiman wa innahu bisimilahi rahmani rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni. Konate. Siga t'a la. Ala ka ɲuman. Amin. Khalidina fiha abadan. Khalidina fiha, olu bɛ alijinɛ kɔnɔ yen abadan, foyi t'u bɔ a kɔnɔ. An b'i bɔ dɛ. Bɔ. Ka don ka bɔ. Allahu akbar. An ye alijinɛ so 8, an y'a tɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ka na n'a ye. Konate. Baara cogo dɔ bɛ yen, n'i y'a kɛ, i tɔɔrɔ in bɛna bilen, parce que i tɔɔrɔ tɛ alijinɛ kɔnɔ. Wallahi. A ma wuli. Kɛnɛ kan. Khalidina fiha abadan, olu b'o kɔnɔ abadan. Siga t'a la. Alijinɛ kɔji, an b'an ka étage kɔnɔ sisan. Alijinɛ kɔnɔ vitiri, Ala kɛlen bɛ ka vitiri nasɔn dɔ bila i ka étage jukɔrɔ. Siga t'o la. Jɛgɛ kumabaw b'a kɔnɔ. Wallahi. I sigilen don. Ayi, ni gawanama donna alijinɛ kɔnɔ, baw yɛrɛ ma. Siga t'o la. Parce que i bɛna ye, i sen datɔ, a b'i kɔnɔ ko k'a bɛ dala ji de la, k'a sɔrɔ ji tɛ. Allahu A akbar. sumanen don. Depuis i ye timi verre ɲɛ kelen min, kurumisɛnnin bɛɛ taara. Siga t'a la. Yɛrɛ bɛ biri ye. Donc i bɛ piriye, e yɛrɛ bɛ ji woyotɔ ye, a b'i kɔnɔ ko ji yɛrɛ. Siga t'a la. N'i y'i sen ta dɔɔnin na, o tɛ a da dɔrɔn. Ko e dɔrɔn ko ji ye. Ja ko in bɛɛ yɛrɛ Ala la. Polisiw ye nin k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ la. Donc a bɛ ten. A y'a forokiya cɛ de. Kabako don. Allahu akbar. Ni i sigilen don fana, yɔrɔ fitiri don, i ɲɛ bɛ jɛgɛ ɲɛnamaw la. Siga t'a la. Ji jukɔrɔ quoi. Donc ni jɛgɛ yɛlɛnnen de ka di ye, yɛlɛnnen dɔ bɛ sin ka ji jukɔrɔ, i b'a n'i bolo kɛ tan, fitiri bɛ b'i n'a cɛ, i b'a kɛ, i b'a dun, fitiri b'a la. O ka di dɛ. O ma di bɔ. Allahu akbar. Alijinɛ ka di koyi. An de don. Ala k'an. Amin. Fɛn damadɔ bi alijinɛ sɔrɔ nɔgɔya. Wala wala. Yafa diɲɛ bɛɛ ma. Siga t'o la. O tɛ. Yafa diɲɛ bɛɛ ma. Walahi. Ala dɔn. Ala dɔn ye jumɛn ye? Nin verre nin ye Isu ta ye. Siga t'a la. Ne ye Isu ka verre suɲɛ. K'a dogo. Ne taara Maka ka hiji kɛ ko Ala ka yafa ne ma. Siga t'a la. Ni Ala ko k'a yafara. Mais n'a ko ko n bɛ Isu ka yafa ɲɔgɔn kɛ. Ala jo t'o la. Ala yɛrɛ wa. Donc fo ne ka sigi ka yafa de ɲini nin fɛ. Donc an ka lahara kungo caman ye an yɛrɛ dama de. Siga t'a la. An yɛrɛ. Siga t'o la. O de la ne kɔni yafara diɲɛ bɛɛ ma. Walahi a kɛra. Maa o maa kan ka taa jɔ lahara ne sababu la. Walahi. Olu fiyɛ yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ an bɛ fɔ alijinɛ kɔnɔ. Siga t'o la dɛ. An kun da ka samakɛ ni kunɲɔgɔnw lajɛ. O b'a sɔrɔ u bɛ ka poussière wuli. Siga t'o la dɛ. Amin. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Radiyallahu anhum, Ala jɛn'u ma. Radiya. E ye ko kɛ ne la. N jɛna. Ala jɛn'u ma. Wa radu anhu, o fana jɛna. Ala ma ka Ala bato. Walahi kɛnɛ kan. Ala ye min f'u ye sun. A ka jugu dɛ. Mais u jɛnna n'a ye k'a kɛ Ala kosɔn. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Walahi. Zalika liman khashiya rabbahu. O bɛ kɛ maa ye. Ala ye sini Ala k'a d'an ma. Amin. Ala ka kalo turu cogo ɲuman na. Ala k'an sutura. Ala ka hɛrɛ k'an na. Ala k'an sago da. Ala ka barika don an na. Ala ka don an kɔrɔ. Ka fɛn o fɛn ɲɛ, ya Rabbi, Ala ka don an na. Min bɛ hɛrɛ la, Ala k'o lati. Kuma dɔ su in na, an kan ka sɔrɔ an ka liberté la. Siga t'o la dɛ. Su 50 taara ka ban. Su 50. Sunkalo yɛrɛ dun ye su 30 de ye. Mɔgɔ ka ca. An bɛ Ala fo. Walahi. Bi su kelen o kelen. 10,000 de don. O ti kɔnɔ tɛ ta ye dɛ. Ayi o tɛ. Min fana bɛ hakili sɔrɔ ka gasoil kɛ mun na o fana ka dɔgɔ. Walahi. Siga t'o la. Kabako de don. Allahu akbar. N'i ye fɛn o fɛn ka yeelen bɔ. Ka n'i bolo da la dɛ. A kalan dɛ. Kafuru in fɛnɛ filɛ n'i bolo dara la. Siga t'o la walahi. N'i kɔni ye kasi. Nka n'i ye balima ɲininka k'a kɛra cogo di. A b'a fɔ a ma nɔgɔn dɛ. Walahi. 10,000 kɔni bi sara. Mais hali Konate 200 tɛ ka gasoil ta. O t'a la. Walahi. A dun bɛ ko in jɛ yɔrɔ bɛɛ. Walahi. Kanubagaw an b'u fo. Parce que karamɔgɔ caman bɛ kuma arajo so ninnu na. I bɛ wari sara ka kuma. Siga t'o la. An b'u kalama dɛ. Ne tɛ wari sara. Ayi ne tɛ wari sara. Allahu akbar. Ne b'o sara cogo di? Wusulan feere ka bɛ n bolo wa? Ayi o di. Ne bɛ taa n ka wajuli jɛman kɛ. N bɛ segin. Walahi ka tila ka fayida di. Donc wusulan feere ta min bɛ yen. I bɛ miniti i bɛ wari sara kɛ parce que e bɛna fɛn dɔ feere. Siga t'o la. Donc ni ɛri kelen don. I bɛ miniti 30 kɛ. Wajuli la. Siga t'o la. I bɛ sɔrɔ ka miniti 30 kɛ i ka fɛn commentaire la. Walahi. Bon ni ci ka ca o kan. Kɛnɛ kan. Dɔ bɛna fɔ ko nin bɛ fɔ nin bɛ wusulan bɔ. Dɔku nana don ka di. Siga t'o la dɛ. Basi dɔku nana don ka mɔgɔya bɔ. Donc o la su in na an bɛ arajo liberté. Walahi. O b'a ɲini Ala fɛ a daminɛ su in. Ni y'a ɲini ko Siga t'o la dɛ. Bi a ɲini bɛɛ. Bisimilahi rahmani rahim. An bɔra k'a fayida fɔ sisan. Siga t'a la. Alijinɛ kɔnɔ. Bisimilahi rahmani rahim ni bɛɛ b'a jɔ alijinɛ kɔnɔ. A tile ye bisimilahi ye. Siga t'o la. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Allahu akbar. Ko dɔn mɔgɔ ka ko dɔn. Basimala ye fɛn fɛn ye. An b'an jija ka basimala wuli. Siga t'a la. An bɛna a waati kɛrɛnkɛrɛn n'an tilara su waati ninnu na. An bɛ dugawu kɛ. Walahi. Sɔli dɔ bɛ yen. A bɛɛ ma wa. Su in na an bɛna kuma sɔli kan. Walahi. N b'a fɔ. Ni kira y'a fɔ cogo min na. An ka mɔgɔ n'i b'a fɛ ka Ala kira ye yɛrɛ ye dali i ka so. Tɛ a tɛ. I bɛ sɔli in kɛ. A siɲɛ da b'a kɔnɔ. N'i y'a kɛ i bɛ jigin ka kira min na kɔnɔ. Allahu akbar. N'a kɛra hami fɛn o fɛn kama. Su in na an bɛna o sɔli di mɔgɔw ma. Walahi. Arajo de bɛ cɛ la. Siga t'o la. Surtout sɔli yɛrɛ fana. Dabu bɔra. Walahi. A kɛra dɛ. I ni k'i ma. A ye sɔli ninnu bɔ. Siga t'o la. I y'a gosi. Ala kira kosɔn i mago ɲɛna. Wallahi. Wa an bɛna ɲinan baara daminɛ n'o ye ka sɔn Siga t'o la. Ala kira kosɔn, Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ala kira kosɔn, Ala ka laban ɲuman. Amin.